Yado ninga karamɔgɔ de nana ale kɔnɔ ko Faransi 2012 o y'a sɔrɔ ne ni Dieu kɔnɔ an baara kɛ 2012 a hakili t'a la Dieu ko hakili t'a la sɔrɔ bila la k'a yɛrɛ y'o la Dieu sɔrɔ bila la Dieu sabali DJ sabali kalan nandara yi kalau suratul sakana taramɔgɔ demina na gola na mandiri me ala ni di kalan ngolo kotmo kala madera kala ngani ami bibli kono article 303 303 bisa ga kalande ikado ma fo namu ne karamɔgɔ mi ne Faransi kɛ ka États-Unis kɛ ka Maroc kɛ kosɛbɛ Mauritanie kɛ Chine ko tɛ ayi Tchécoslovaquie tiɲɛ don so mugu fara so ka taa se ɲɛɲɛɲini so ma dugu jumɛn na kalanden namu karamɔgɔ wallahi wallahi zina duguzugu ka taa kutu namu huma kalanden wallahi galontiga madine Celo. Ika dunga fo? Sarati kalanda? O kajidoye. Kosebe. Sarati kalama? O kosebe. O fana kajidoye. Celo. Wa kalande? Wa sumala fana kajidoye re. Sumala kajidoye me tosh fana shire kajidoye de. Kalande? Comme nele kumana sa. Nuru ba fo ko ne galon tige. Wallahi galon te. Ay galon may. Jebal fodo. Me karamo. Nam. Inyare mugo vino be sɔrɔ chaîne jumɛn kan ko yugutigi bu wa bɛ mucidi YouTube ay yugutigi YouTube yala ko mɔgɔ min fɛ ka karamɔgɔ ka video i bɛ taa YouTube kan i b'a taper ayiwa sa petit fɔlɔ ni petit bɔnbɔn awa i b'a ye ka fɔ jumɛn bɛna video a bɛna o do ni mun bɔra dɔrɔn o do n karamɔgɔ e dugu caman kɛ dɛ bon kalanden comme e bɛ fɛ ka yɛlɛ soirée in kɔnɔ dɔɔni ayiwa sa ka jawara da baraba namu karamɔgɔ i ka dɔn ka fɔ ne ka Faransi taga la den dɔ tun bɛ Faransi ko Marie Antoinette a ye ne wele a ɲɛda ka bɔ a ko karamɔgɔ a ɲɛda silen ko naamu ko ne ka na yan a ye 100 millions ta ani wɔɔrɔ ani dɔrɔmɛ kelen ani dɔrɔmɛ fila a barika karamɔgɔ walayi kalanden an filɛ kɛnɛ min ka su in na ni kɛnɛ barika man ɲi ni kɛnɛ sanuman ba ɲi ni kɛnɛ dalilu ba ɲi ni mɔgɔ sanuman ba ɲi walahi bilahi izina an ma nu an ni marifa ka bɔra karamɔgɔ walahi n tɛ boli walahi fali bɛ boli an tɛ boli walahi